wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita kan numéro flani warci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a songo ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sani feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la aw danga na jani bɔlɔ siraw sanfɛ yaasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an ka kibaruyaw la ka kɛ ni bisibiri dɔn ye mɛ kalo tile 3 san 2025 kɛnɛ kan jɛmukan kɔnɔna la ka walawalali caman kɛ aw ye mali ani diɲɛ kibaruyaw kalama an ka bi kunnafoni bakurubaw bɛna tali kɛ kunnafonilaw ka kanabila tɔgɔla donba diɲɛ kurukara kɔnɔna la journée mondiale de la liberté de la presse fo ka taa se Tɔnbɔkutu kibaruya fɛn fɛn bɛ yen nɔ Kasim Tarawele ale bɛna o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma an b'a fɔ ko aw ka tulo ni gɛlɛjɔ ko ɲuman yanni an ka don kibaruyaw kɔnɔna la an bɛ taa Tɔnbɔkutukaw bara ka taa sɔrɔlenw aw ka ɲɛmadaw la an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Bamako ani kibaruya tɔ min bɛ k'o fara aw kan a y'aw sɔgɔ ko ɲuman jani na kunnafoni tɛ kɛ aw negela ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye sibiri ye mai kalo tile 3 ye bi ye san 2024 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn an bɛ Tumutu dugu kɔnɔna na an bɛ Tumutuka bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi ye mai kalo tile 3 ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'o ye kunnafonidilaw olu tɔgɔla don ye mai kalo tile 3 min ye Reporters sans frontières ye ale fana b'a ka jateminɛw kɛ u ko ko Mali kɔni dɔ bɔra jɔyɔrɔ la Mali yɛrɛ kɔnɔna na sa maa min bɛ yen n'o bɛ bolola bi o ye Aluseni Togo ye ale ye kunnafonidila n'o ye Canard de Venise ye ale kɔni minɛna ni kalo yɛrɛ kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ kunnafonidi jɛkulu minnu bɛ yen n'a bɛ olu ka tɔn kɔnɔ ni Albaja Diko ye ɲɛmaa ye olu taara ka t'u ɲɛ d'a kan lajɛlen sigira sen kan a fɔra ko sefa wari miliyɔn 2 k'a k'o sara nka min ye nin kalo in tubabu kalo in tile 12 ye a taa n'a bila a kan ka o dɔn a ka kiiriko la o kɛrɛfɛ fana min ye kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu bɛ arajo sow la bi olu ka ɲɛmaa n'o ye Mamudu Bokume Iritel ale fana ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko kunnafonidilaw bɛ degun kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la arajotigiw sabula bi kibaruya bɛɛ lajɛlen tɛ se ka sɔrɔ kunnafonidilaw bolo diɲɛ yɛrɛ ɲɛjɔ sogo min ye Mali la bi o ye k'a jira k'a fɔ ko kunnafonidilaw bɛ degun caman kɔnɔ degun minnu bɛ yen ni musakako b'o la kosɛbɛ lakanako b'o la ani u yɛrɛ ka se k'u miirinaw fɔ k'a sɔrɔ u ma jɔrɔ u ma siran o la Mamudu Bokume kɔni y'a ɲini sa jamana ɲɛmaaw fɛ u ka lakana sabati yaasa kunnafonidilaw bɛ se cogo min na ka kunnafonidi baara kɛ k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ u hakilila tigɛlen u bɛ Mali fan o fan mai kalo tile 3 in ale hukumu kɔnɔna na Maison de la Presse n'o ɲɛmaa ye Banjugu Dante ale fana kɛlen don ka dɔgɔkun kelen baaraw sigi sen kan baro sigiw bɛna kɛ mun na ɲɛfɔliw bɛna kɛ mun na fɛɛrɛ ni dabali bɛ kunnafonidilaw yɛrɛ bolo o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na kunnafonidi yɛrɛ bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna na cogo min na ale ko ko u bɛna o kuma o baro sugu kɛ
kunnafonidilaw dɔrɔn tɛna na ye a kɛnɛ kan maa wɛrɛw bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafonidilaw dɛmɛ u ka baaraw la olu fana bɛna na ye ka taa se kɛnyɛrɛye tigilamaa wɛrɛw ma min ye faso yɛrɛ ka cakɛda jɛkulu ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna na ye a kɛnɛ kan nka ɲinan ta in bɛ ka kɛ waati la fana waati min na fana aki fana kɛlen don ka welewelemada kɛ maa minnu b'a fɛ ka arajow dayɛlɛ arajo min bɛ yen n'a fɔ ma sa ko tɔn ka arajo o dayɛlɛli musaka bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'o ye miliyɔn 7 ye minnu bɛ yen n'o ye arajo commercial ye u bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fo miliyɔn 15 n'a kunkan fɛn na bi aki yɛrɛ tun ye laɲini kɛ sa ko maa minnu b'a fɛ k'u kan bɔ k'o tun bɛ ban nin mɛkalo tile 5 nka an y'a ye k'a fɔ u ye bataji bɔ k'a bila mɛkalo tile 14 na ko sabula don minnu na ni baara ma se ka kɛ mɔgɔ bɛ se cogo min na k'u sen don nin ko in na u kɔni ko sisan ko laɲiniw na maa 105 ɲango o de ye laɲini kɛ k'a bɛna arajo dayɛlɛ télévision so maa 1 sabula télévision dayɛlɛli bɛ taa se fo sefa wari miliyɔn 30 n'a kunkan fɛn ma a n'a musakaw bɛɛ lajɛlen donc maa caman bɛ yen bi laɲini tun bɛ u bolo ka arajo dayɛlɛ nka musaka tɛ u bolo arajo minnu fana bɛ olu fana bɛ degun kɔnɔna na bi o y'a to maa caman ma se ka i sen don arajo dayɛlɛli ko la a gɛlɛya fana bɛ yen sabula o y'a jira fana k'a fɔ ko hali anw minnu bɛ web tv kan f'i ka sefa wari miliyɔn 5 bɔ i ka se ka web tv sigi sen kan a tɔgɔ sɛbɛnni sara yɛrɛ dɔrɔn o ye 280 ye i bɛ 280 sara pour que i ka se ka tɔgɔ sɛbɛnni kɛ n'i y'o sɛbɛn minɛ sa i bɛ sɔrɔ ka wari tɔw bɛɛ lajɛlen k'olu sara aki mɔgɔw ye u kɔni y'a jira sa k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ nka maa 105 o de tun y'i kanbɔ arajo nɔfɛ waati min na waleya yɛrɛ bɛna ban maa 1 o de tun ye télévision so dayɛlɛli kɛ u y'a jira sa k'u ka bɔlɔlɔsiraw fana fɛ mɔgɔ bɛ se ka baara k'o la n'an bɔra yen politiki ko ta nasira fɛ pɛrɛpɛrɛli tɔn minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu dɔw y'u fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ laseli kɛ bi k'u ka tɔndenw k'olu kunnafoni baara min bɛ sen na n'o ye u tɔgɔla sariya sɛbɛn ale la yɛlɛmali ye u ye welewelemada kɛ sa ko bi kalo in tile 3 nɛgɛ kanɲɛ 14 waati ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ bamakɔ palais de la culture kɔnɔna na surɔ an y'a ye k'a fɔ sifin dɔw taara palais de la culture minɛ k'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ si nana ka na jɛrɛ kɛ yen sɔgɔmada in na a ko bisibasa bonyanen don kosɛbɛ bamakɔ kɔnɔna na maa t'a dɔn sisan a bɛna to mun t'a la sabula denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ko ko meeting in tɛ kɛ bi ani minnu bɛ yen n'olu ko k'a bɛ kɛ olu bɛɛ lajɛlen est ce que olu bɛɛ lajɛlen tɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa baara in bɛ se ka kɛ finitigiw kɔni sera kɛnɛ kan olu bɛ ka yɔrɔ lakana nin waati in na olu kɛlen don ka maa bɛɛ lajɛlen bila minɛn kɔnɔ maa minnu tɛ se ka gɛrɛ cogo min na palais la ni wagati sera an n'a dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ lajɛ in bɛna kɛ walima n'a tɛna kɛ walima ni fanga bɛna fɛɛrɛ min sigi sen kan yaasa balawu kana taa bɔ nin ko in na a ko kɔni bɛ nin yɔrɔ in na kuma min na an bɛ ka kuma fɔɲɔgɔnkɔ kɔni tun bɛ a ko ale hukumu kɔnɔna na mitigi ta fanfɛla la minnu ko ko mitigi bɛ kɛ olu ko k'u ka mitigi bɛ kɛ a ma bɔ a ma nɛgɛ kanɲɛ 14 don minnu ko k'a tɛ kɛ olu fana tigɛlen don k'u jɔ k'a tɛ kɛ jɛkulu fila in bolo bɛna se ɲɔgɔn ma wa waati nataw dɔrɔn de bɛ se ka o yira an na yalima jamana ɲɛmɔgɔ ka u jɔ u jɔyɔrɔ la tumutu n'an seginna ka na minisiri 2 olu sera an fɛ yan sɔgɔmada in na Umusal Sek n'ale bɛ baara dege kunna ale ni général de corps d'armée Ismaël Wage u nana yɔrɔ min na u bisimilala min ye place de l'indépendance ye tumutu kɔnɔna na u taara ka taa yen lajɛ sugu min yɛrɛ sigilen don festival la Saltare ale hukumu kɔnɔna na u taara o fana lajɛ munumunu salo tɔw bɛ sen na nin waati n'an bɛ ka kuma u fɛ minisiri 2 in bɛɛ lajɛlen kɔni ɲuman sera Tɔnbukutu ale kɔnɔna na yan baaraw olu bɛ daminɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 16 place de l'indépendance ale la ale min kɔni ye kɛnɛba ye bi ɲɛnajɛ in min ye festival in ye a baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kunungo maa minnu ye ɲɛnajɛ in sigi sen kan n'o ye Tɔnbukutu conseil régional président Isiaka Nazum ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wuli ka jɔ la bi i n'a fɔ an ka Ablaye Andan radio Clédou directeur ka se Sayana Takiwu ma Abdramane Keyitaw ani maa falen wɛrɛw minnu nana n'olu ye tumutukaw ye olu bɛɛ lajɛlen bisimilara kunun min ye gouverneur fɛ fɛla minnu b'u la sabula gouverneur yɛrɛ sen bɛ lajɛ in labɛnni na yaasa a ka se ka kɛ ka ɲɛ basigi ni damu kɔnɔna na min ye Baku Kante a kɛlen don ka wuli k'i jɔ kosɛbɛ yaasa ni lajɛ bɛ se ka kɛ Isiaka Nazum fana kɛlen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ Tɔnbukutu cercle 10 ani 3 bɛɛ lajɛlen bɛ ka se ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Tɔnbukutu kɔnɔ an y'o ye foire dayɛlɛli la sɔgɔmada in na sabula tiɲɛ yɛrɛ la Tɔnbukutu seko n'a dɔnko bɛɛ lajɛlen o bɛ foire kɛ kɛnɛ in kan fɛn ɲɛnama dama dɔrɔn de bɛ yen minnu bɛ dilan bolo la dumunifɛnw fara finiw kan fɛnw fara baarakɛminɛnw kan fɛnw fara soparelaw kan a ɲuman gɛrɛ propre olu de bɛ yen tawudenikaw fana olu fana ka kɔgɔ belebeleba bɛ kɛnɛ kan ka taa se fɛn caman ma n'Ala sɔnna ma an na tila ka olu jaw yira la waati wɛrɛw kɔnɔna na ale tumutu kelen kɔnɔna na premier ministre ale fana ye jɛkulu dɔ bila ka na olu jɛkulu dakun ye mun ye ministre sow baarakɛlaw don olu nakun ye ka na lajɛ biennale min kan ka kɛ Tɔnbukutu décembre kalo nata ye a ko labɛn bɛ cogo di tumutukaw bolo kunungo sɔgɔma an n'u taara ka taa kɛnɛw lajɛ
so kan ka jɔ yɔrɔ minnu na o so baaraw kan ka daminɛ cogo min dolati terrain kura min kan ka jɔ n'o baara daminɛ o bɛ sen na nka dunanw kan ka jigin yɔrɔ ma fɔ yɔrɔ min sa ko village biennale o kɔni kɛnɛ jalan don hali bi baara ma daminɛ nka gouverneur ko k'u sigilen don dɔrɔn yɔrɔ in ale ka dilan ka ɲɛ n'o ye ka ramble n'a ramblera n'ala sɔnna ma maa kɛlen don ka kɛnɛ maa minɛ yɔrɔ la a bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ka se ka taa baara kɛ tumutu kɔni kɛlen don k'i labɛn cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na biennale ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ale tumutu mara kelen kɔnɔna na fana an y'a ye k'a fɔ ko tasuma dɔ kɔni wulila bunnamukaw fɛ yen maa fila tora o ko senfɛ n'i ye tasuma in ye a laɲini bɛ ka kɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na yaasa a ko ka se ka ɲɛdɔn n'an seginna ka bɔ la sa an b'a yira o la k'a fɔ ko min ye kungokaw ka minisiri min bɛ u ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni bɛrɛbɛrɛ hukumu kɔnɔna na ale b'an fɛ kabini avril kalo in tile 30 a nakun ye mun ye sa o bɛ kana baara ɲɔgɔnya kɛ ani Mali jamana ɲɛmaaw fɛ o hukumu kɔnɔna na sa a ka nali la a yira k'a fɔ ko INTM ye défilé belebeleba min kɛ a tun b'o kɛnɛ kan ale jɔnɲɔgɔn ye maa min ye an ka jamana kɔnɔ sa o ye colonel Assa Bajalo ye ale min y'an ka kɛnɛya minisiri ye INTM ka défilé tɛmɛnen kɔfɛ sa u yɛrɛ jɛra ka baara dɔw kɛ minisiriso fila in bɛ se ka baara kɛ cogo min na ni muso fila ye sabula kungokaw fana ta ye muso ye muso fila in ye u ka baara kɛ jɛkulu fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka hakili jagabɔ kɛ jamana fila in bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na o kɔfɛ min ye Assa Bajalo ye a dara muso in kan n'o ye Congo minisiri ye ka taga ni a ye premier ministre Ablaye fɛ yen ale fana masalala fɛɛrɛ minnu b'u bolo laɲini minnu b'u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni Mali bɛ se ka baara kɛ cogo min na u ye bɛnkan minnu sɔrɔ k'olu da yira premier ministre la premier ministre ka baarakɛyɔrɔ fana na sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'o ye gendarme ye n'olu bɛ sanayɛlɛ kalansow kɔnɔna na olu nana bɔ premier ministre ye maa 45 minnu bɛ kalankuncɛ kalan na sa olu kɔni nana fɛɛrɛ minnu b'u bolo n'u ye kalan minnu kɛ ka na premier ministre yɛrɛ sabula ale yɛrɛ ye gendarme ye ka na a lasɔmi ka fɛnw ɲɛfɔ a ɲɛna a bɛ se ka bilasirali minnu d'u ma u ka kalan hukumu kɔnɔna na sabula nin y'a bɔ ko 27nan maaw ye maa minnu bɛ yen bi ni mɔgɔ caman kɔni sigilen na k'a fɔ ko olu bɛna se ka baaraw kɛ kunnafoni na hali bi an b'a yira o la sa k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko Siraba kasara ale kɛra kasara ale ko gɛlɛyara kosɛbɛ min ye kiimɛliw kɛra a la jateminɛ minnu bɛ se ka kɛ ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan premier ministre ka baarakɛyɔrɔ kelen na ye kunun samiya donni hukumu kɔnɔna na u ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigi sen kan o baaraw fana kuma tun bɛ yen min ye premier ministre ye a y'a yira sa k'u kana bila ka suma kɛ so minnu bɛ yen n'olu bɛ ji tɛmɛ siraw la minnu bɛ jiboli siraw la mɔgɔ minnu sigilen don fɛn kan ko k'olu lawulili daminɛ kabini dɔgɔkun nata ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don fana yaasa ji kana tiɲɛni kɛ Bamakɔ ani an ka dugubaw kɔnɔna na a bɛ taa sira o sira fɛ a ko k'u teliya k'o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan dɔgɔkun nata ye jɛkulu ɲɛmaa yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ olu ye fɛɛrɛ min sigi sen kan o tuma fɛ baara ka kɛ cogo min na u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ min ye premier ministre ɲɛna ale kɔni ye yamaruya d'u ma u ka baara daminɛ sabula samiya kun fɔlɔ ye min yira o bɛ maa siran bi fala ye an bɛ segin ka na Tumutu an y'a fɔ ɲɛna ko Tumutu ye dugu ye dugu min a ti dɔn ka ban yɔrɔ nanzarakan na u b'a fɔ ko Tombouctou la mystérieuse o kɔrɔ ko dugu min don a gundow ka ca taabolo ka ca fala ye Tombouctou la mystérieuse a bɛ fɔ ka da kun minnu kan olu kun ka ca nka a dɔ ye min ye o ye n'i nana Tumutu kɔnɔ kuma tɛ ka bɛn ni juma su ye fala ye i k'i ko k'i jɛ n'i y'i ko k'i jɛ i ka kɔlɔsi ta i ka kuranɛ kalan i ka Ala deli n'i ye dugawu o dugawu kɛ o la fala ye a bɛ minɛ wa Tumutu ale n'an ka jamana dugubɔ fana caman tɛ kelen ye juma misiri Tumutu dugu kɔnɔ kelen pe don hali bi hali n'o y'a sɔrɔ siriya o misiri bɛ yen o ye Wangaralakaw ta ye Sankore fana bɛ yen nka bɛɛ lajɛlen bɛ juma seli Jingare Bɛri de kɔnɔna na juma misɛnnin wɛrɛ fosi tɛ a senkɔrɔ wa Tumutu sinsinnen don mun kan o ye k'a fɔ ko an ka tabiyaw an ka taabolo an ka maanifinya kɛcogo n'an y'an sinsin o kan an bɛ taa ɲɛ o de la Tumutu bɛ ka labɛn belebeleba kɛ a ɲɛbila de ye bi ye ni Ala sɔnna a ma festival la Salsere daminɛ na bi u bɛna fɛn min yira maaw la u bɛ fɛ fana jamana tɔw fana ko k'u taabolo ye bɛɛ lajɛlen ka siya bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka lamɔ bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka masiri bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka fini doncogo bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka ko kɛcogo bɛ yen bɛɛ ka dumuni kɛcogo bɛ yen maaw k'u sinsin o kan fala ye Tumutu yan min ye duw ye kabilaw ye u bɛɛ lajɛlen ye kelen ye buwaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye taabolo bɛɛ lajɛlen ye kelen ye maanifinya kɛcogo a n'a timɛcogo n'a a lasigicogo a dayɛlɛlen don an ka siya tɔw la cogo cogo a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ an ni maakɔrɔ minnu ye baro kɛ sɔrɔ u y'a fɔ an ye k'a fɔ ko min ye Tumutu ye ale tun bɛ sarali kɛ Segu ye fɔlɔ min ye Tumutu ye ani Bɔbɔw jɛra min ye Tumutu ye ani Miyankaw jɛra min ye Tumutu ye ani Sikasokaw jɛra min ye Tumutu ye ani Karatakaw jɛra wa min ye Marokukaw ye olu ye Maroku kɛlɛ o fanba kɛ Tumutu kɔnɔna yan wa min ye Tumutu ye
a bɛ yen kabini san 500 san a bɛ yen duguba kɔnɔ maa min tun b'a kɔnɔ ka ca ni bi ta ye université fɔlɔ minnu sigira diɲɛ kɔnɔ Tumutu bɛ olu fɛ o de la bi manisiri minnu bɛ Tumutu diɲɛ dɔnni caman o de b'a kɔnɔ a dɔw bɛ filakan na a dɔw bɛ kɔrɔbɔrɔkan na a dɔw bɛ arabukan na a dɔw bɛ kan wɛrɛw la minnu bɛ yen n'olu kan ka fasiri wa Tumutu fana fala in a b'a fɔ min ma ko jufu n'o ye israɛliyɛnw ye olu fana dɔw dayɔrɔ bɛ yan sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko aliwalijikaw fɛ dire mara la yen fana ye fɛnkɔrɔ caman de bɛ yen taabolo caman de bɛ yen kirisanbaw ale ni yɔrɔ caman min ye Tumutu a kan ka ɲini ka dɔn a misɛri n'a misiri ye a ko dogolen n'a ko kɛnɛkandaw min bɛ se ka mago ɲɛ maaninfin yɛrɛ i ka adamadenya kɔnɔna na o de ka ca kosɛbɛ an b'an ka bi Tumutu laseli jɔ yan yɔrɔ in na n'Ala sɔnna a ma sini n'an ye kumakan min sɔrɔ kuma tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri 2 bɛ an fɛ yan laban n'o ye colonel général d'armée Ismaël Wa général de corps d'armée Ismaël Wage ale sera ani Umusal Sek olu bɛ yan yaasa festival kurukali ka kɛ lansaraw ɲɛna aw fana fɛ yen Bamako an b'a dɔn k'a fɔ meeting ko in a tibitaba cayalen don a taa n'a bila an tɛna se k'o dɔn nka an sera ka min sɔrɔ k'an to Tumutu tile in na o ye nin ye a k'an bɛn waati wɛrɛ. Kasim Traoré mi foni waati na fo Tombouctou kaw bara ka malien bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ kibaruw bɛ to sen na kibaruw kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ni Niger ni Burkina an y'an fara ɲɔgɔn kan ni o ye AES jamanaw kɔnɔna ye yaasa o AES baara dɔw ka se ka o sɛbɛntiya halisa a yɛrɛla k'a fɔ ko fɛn mun ye taji citerne 40 hakɛ o donna an ka jamana kɔnɔna la ka bɔ Niger kaw fanfɛla fɛ arala k'a fɔ nin ye jɛlajɛba ye jɛkuluba in ka nafa dɔ ye kan ka se ka lakana kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se sira caman ma citerne 40 mun Niger fintigilakaw olu de ye citerne ninnu ka u lakɔlɔsi ka u exporter fo ka na se Niger ani Mali dancɛ la ni o ye Labe Zanga ye Labe Zanga kɔnɔna la Mali fintigilakaw fɛnɛ sɔrɔla ka ni citerne kofɔlen ninnu ka u exporter ka u dɛmɛ ka na n'u ye an ka jamana kɔnɔ a yɛrɛla k'a fɔ Gao marabolo ani fo ka taa se kɔrɔnfɛla marabolo caman ma bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ taji kun gɛlɛyara ye ko nin wale in bɛɛ lajɛlen bɛ na taji ko nɔgɔya an ka marabolo kɔnɔnaw la minnu bɛ nɔrɔyan fanw fɛ kɛrɛnkɛrɛnla Gao marabolo ani marabolo tɔw fɛn min ye kibaruya in a bɔra ka bin Niger kunnafoli sira jabaranisoba ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin bolodiɲɔgɔnma ye boloɲɔgɔnma mun n'a bɛ ka sɛbɛntiya Mali ni Niger fo ka taa se Mali ani AES jamanaw ko an bɛ jɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma sira caman bɛɛ lajɛlen fɛ ni sira in b'a yɛrɛ k'a fɔ lakanako bunakun kan an ka finitigilakaw o tigɛ dimi ɲɔgɔn ma wa fo ka taa se ɲɛta kundalajan wɔɔrɔw ma ni o dɔw bɛ tali kɛ sɔrɔ boso siraw ani fo ka taa se mun kɛra sa ni o ye tajiko ye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa mun bɛ marabolo kɔnɔna na ni o ye colonel Ibrahima Samassa ye ni ale région militaire mun bɛ Gao marabolo fan fɛ ale yɛrɛ k'a fɔ k'u labɛn bɛ wa k'u b'a ɲini finitigilakaw ani maa nanama sumalen ni o ye civil ye bɛɛ lajɛlen ka jɛn ka i bolo ɲɔgɔn ma yaasa marabolo kɔnɔna na kunnafoni ka cari lakana ka se ka sabati cogo min na sira caman fɛ n'an bɔra kɔnɔna la an bɛ taa Segu kaw bara a yɛrɛla k'a fɔ Segu burusi kɔnɔna mun bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Busɛn yɔrɔ mun ni ani Segu dugukɔnɔna ye kilomɛtiri 35 hakɛ ko fɛn mun ye maa ŋaniyajuguw ye papalikɛla minnu ni u ma se ka buguna tigɛ ko olu taara dankari kɛ maaw la ka sabu kɛ maaw bɛ to ka taa u ka sugujɔ mun kɛ ni o ye marché hebdomadaire ye ko in kɛra ka kɛ ni o ye kunnafoni mun n'a bɔra sigida denw yɛrɛ ka yɔrɔ la yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu nana tiɲɛni kɛ k'u ye transfertkɛlaw minnu bɛ wari ci maaw ma sira caman fɛ Orange Money na a ɲɔngo ko transfertkɛlaw ani maa caman bɛ yen nɔ u taara dankari kɛ o la o ye transfertkɛla maa 2 ka nafolo bɔ u kun nafolo mun n'a bɛ taa miliyɔn caman na kibaruya mun ni a bɔra sigida denw yɔrɔ ko nka fɛn mun ye wele bilalen finitigilakaw ma ko maa minnu ye nin wale in kɛ k'u ye fiɲɛ duru n'an bɔra kɔnɔna la an bɛ taa Mayina kɔnɔna la Mayina den minnu bɛ Faransi jamana kɔnɔ olu jɛra ka baara kɛ baara mun ni a b'o ka sigida yiriwali kofɔ jɛkulu mun bɛ yen nɔ n'u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u sigikun ye ka se ka Mayina développer Mayina ka den bɛ diɲɛ fan fɛ k'a ka diya Faransikaw k'olu kɛlen don ka tɔn in fara ɲɔgɔn kan u ka wulikajɔ u bɛ
buruburunin bila waganɛ kɔnɔna la o bɛ musaka minnu kɛ ka u ka duguw ka a yiriwa k'o de siratigɛ la u sera ka $2 ka fara ɲɔgɔn kan $2 mun ni u y'a don fura la ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa a di u ka sigida kɛnɛyaso la ko nin fura ninnu tun tɛ dɔwɛrɛ ye maa mun bɛ yen nɔ ni gɛlɛya b'u sɔrɔ n'u bɛ taa kɛnɛyaso la ni musaka tɛ sɔrɔ a dɔw kunna ka se ka kɛnɛyaso dɛmɛ o la ani ka o dɛsɛbagatɔw dɛmɛ u ka se ka furakɛli sɔrɔ furakɛli mun ni a ka gɛlɛn bɛɛ lajɛlen ka kan ni furakɛli mun ye ko olu tɛ jamana ɲɛmaaw kɔnɔ u bɛ se mun na u b'o kɛ ka fara jamana ɲɛmaaw ta kan yaasa u ka sigida bɛ se ka développer cogo min na n'an bɔr'o kɔnɔna la an bɛ taa Bafulabe kaw bara arala k'a fɔ Bafulabe district sanitaire ni o y'u ka kɛnɛyasoba ye olu ye ambulance dɔ sɔrɔ ambulance mun ni o ye banabaatɔ doninan ye ambulance mun ni a clé minɛna u ka baba commandant ni o ye préfecture o ɲɛmaayaso la k'a fɔ ko kɛnɛyaso in k'a kun mako bɛ ni banabaatɔ doninan in na a bɛ waati jan bɔ bawo dugu minnu bɛ Bafulabe n'a lamini na ka se ka banabaatɔ telimanw ta n'a ye yaasa u ka se ka kɛnɛya teliya sɔrɔ ko o kun gɛlɛya bɛ u kan ko nin b'a to kɛnɛya ko a bɛna nɔgɔyadaba kɛ u kan jango cas d'urgence maa minnu bɛ gɛlɛyabaw sɔrɔ ka se ka se ni u ye kɛnɛyaso la teliya la u ka se ka furakɛli ɲɛnama sɔrɔ ko nin ye o wale dɔ ye wale mun ni a taritala kosɛbɛ kɛnɛyaso ɲɛmaaw dugutigilakaw ani fo ka taa se dugu in maa bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ taa Kayikaw bara Kayikaw fɛ yen nɔ fɛn mun ye kɛnɛba dɔ sigira kɛnɛ mun ni a bɛ tali kɛ gɛlɛya mun ni a bɛ kɛ baarakɛlaw la a bɛ baarakɛlaw sɔrɔ o gɛlɛyaw o bɛ se ka kɛlɛ cogo min n'u b'a wele ko sécurité et santé du travail baarakɛlaw bɛ se ka lakana sɔrɔ ani ka kɛnɛya sɔrɔ k'u t'u ka baara kɔnɔ cogo min na la k'a fɔ hakili falen kɛnɛ sigira an bɛ waati min na ko bi ni o ye subahana mansin tile intelligence artificielle ani fo ka taa se risque gɛlɛya mun n'o bɛ se ka baarakɛlaw u sɔrɔ o kɔnɔna la fɛlɛ min bɛ se ka kɛ ani bilankɔrɔ min bɛ se ka kɛ yaasa baarakɛlaw ka lakanako ani baarakɛlaw ka kɛnɛyako bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati don min na ni gɛlɛyaw sɔrɔ bawo bamananw b'a fɔ ko bilankɔrɔ tɛ malo ko o de la u ye nin hakilina in kɛ hakilina ɲuman mun ni a taara INPS o ka hakilina kɔnɔna la ka se ka baarakɛlaw ka o lakana ani ka kɛnɛya d'u ma k'u t'u ka baara sira fɛ n'an bɔr'o kɔnɔna la an bɛ taa Kulukorokaw bara kalanbulon dɔ sigira Kulukoro kalanbulon mun ni a bɛ tali kɛ sifinnakaw ani fo ka taa se musolakaw olu bɛ se ka hakilina ani dɔnta kawral sɔrɔ cogo min na fɛn dɔ kan fɛn mun ni o bɛ tali kɛ musolakaw olu ka nɛgɛkɔrɔsigiw ani fo ka taa se musolaka fitininw n'u b'a wele ko mariage précoce minnu si ma se furuso ye fɔlɔ olu ka furu gɛlɛya mun b'a kɔnɔna la ka se ka maaw hakilina kunu ka ɲɛsin o ma arala k'a fɔ kalanbulon in ko Bamako ka mɔgɔ 30 hakɛ sifinnakaw la olu bɛɛ lajɛlen kun taara u nin don ni jalajɛba in na Kulukorokaw bala ko a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka sifinnakaw hakaja musolakaw ka olu hakili foni k'olu hakili dayɛlɛ denmansaw ani fo ka taa se den musomaninw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka a dɔn ni muso ma se furu ma hakɛ dɔw bɛ yen nɔ si hakɛ dɔw bɛ yen nɔ musolakaw ka furu o kɔnɔna la o ka se ka kɛlɛ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra an ka minisiriso mun bɛ muso den ani denbaya ka hakɛw la pasa fo ka taa se UNICEF olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la an bɛ n'an bɔr'o kɔnɔna la an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la arala k'a fɔ fɛn mun ye Senegal ka den farikolo ɲɛnajɛ ye kɛlɛ dɔ ko crise cardiaque o de ye nin sifinnaka in minɛ arala k'a fɔ nin sifinnaka in a tun bɛ senandolanci club min na Faransikaw bara ni o ye AS Jeunesse Aubervilliers arala k'a fɔ ko o kɔnɔna la fɛn mun ye k'a to dolanci de kɛnɛ kan Usumani Jabi san 14 dɔrɔn arrêt cardiaque o balila ka a sɔrɔ ni o ye dusukun dimi ye sifinnaka mun ni o kɛra a sata ye arala k'a fɔ fɛn mun ye nin sifinnaka in ye a ka club u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma tasibila mun n'o yɛrɛ k'a fɔ ko nin sifinnaka in maa mun kun don a tun bɛ maa bonya wa dolanci kɔnɔna la ani bɛɛ lajɛlen kun ka kan esprit d'équipe tun b'a la wa ko dolanci kɔfɛ maa mun kun don fɛn mun ye a bangebaa ye ni o ye a ba ye k'a tun bɛ o dɛmɛ kosɛbɛ a ka baaraw la a ka senna dolanciw kɔfɛ ko nin ye dusukasi belebeleba ye ka ɲɛsin nin
farikolo ɲɛnajɛ club in ma ni o ye AS Jeunesse ye arala k'a fɔ ko u y'u ka tasibila kɛ ka ɲɛsin jaabi ma u ka cikan dɔ senfɛ ni u y'a bɔ u ka communiqué fɛn fɛn bɔlɔlɔsiraw la senfɛ ko bana ye kɛlen ka ni sifinaka in sɔrɔ ni a bɔra ka bin ko olu ye wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ta ka taa n'a ye kɛnɛyaso la kɛnɛyaso sira mun fɛ n'u y'a essayer ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ k'u ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ko nka a ma ɲɛ mun kɔ fɛn mun ye nin sifinaka in ye jaabi san 14 ko a tora nin ko in na arala k'a fɔ fɛn mun ye diɲɛ siri naani tɔnbɔ minnu jateminɛliw kɛ ko senandolancilaw ka bin k'u to dolanci kɛnɛ kan ko ka sɔrɔ a ka dɔgɔ kosɛbɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ 40,000 na i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen ka daminɛ mɔgɔ 40,000 fo ka taa se mɔgɔ 80,000 na ko mɔgɔ kelen ɲɔngo o de bɛ nin waleya in sɔrɔ ni o ye arrêt cardiaque ye k'u to senandolanci senfɛ ko nka o b'a yɛrɛ k'a fɔ halisa a ko in bɛ se ka kɛ o de la ko fɛlɛw kan ka ta diɲɛ siri naani tɔgɔ la yaasa ka se ka u janto nin wale in na maaw kana bin nin cogo in na k'u to senandolanci o kɛnɛ kan n'an bɔr'o la an bɛ taa Nigɛrikaw bara Nigɛri fintigilakaw u ye a laɲini ko ka wele bila Ameriki jamana yɔrɔ bawo ko lakanako bunakun kan bawo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Nigéria kɔnɔna la maa ŋaniyajugu minnu bɛ ka Nigériyakaw sɛgɛn kosɛbɛ ko ka o bolo ɲɔgɔn ma ni Ameriki finitigilakaw ye yaasa fɛn mun ye u ka se ka maa jugu ninnu kɛlɛ ka bɔ Nigéria kɔnɔna la Nigéria finitigilakaw ka minisiri mun bɛ yen nɔ ni o ye Dr Bello Mohamed Matawale ale y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ partenariat jɛɲɔgɔnya Orobis jɛɲɔgɔnya kolo girinma u bɛ o de ɲini ni Ameriki jamana ye jɛɲɔgɔnya mun n'a sira dɔw bɛ taa renseignement kunnafonidi siraw ani fo ka taa se formation ka dɔnta karawa kɛ Nigéria finitigilakaw kun bamanciya walew kɛlɛli ani fo ka taa se waleya caman walejugu minnu bɛ ka dankari kɛ kosɛbɛ Nigéria jamana fan caman maaw la ka sabu kɛ bamanciya wale in ye ko olu kɔni o ni Ameriki jamana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nka halisa u b'a ɲini de boloɲɔgɔnma in a ka se ka kologiriya dɔ ka fara a kan yaasa fɛn mun ye maa ŋaniyajugu minnu bɛ ka Nigéria ka denw sɛgɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya Nigéria kɔrɔyan fanfɛlaw la gɛlɛyaw ka se ka ban fanga ka se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka Nigéria ni Ameriki jamana ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma k'u sinsin lakanako bunakun kan an bɛ taa ɛndikaw fɛ yen nɔ Pakistan lasigiden mun bɛ Inde ale ye a yira diɲɛ siri naani tɔnba Nations Unies na ko u bɛ ɛndikaw ka a ɲini u fɛ u bɛ ka wale mun kɛ k'olu ɲɛ bɛ u tɛgɛ ja la k'u b'a ɲini u fɛ u ka damatɛmɛ walew jɔ bawo ko Inde jamana bɛ ka wale mun ta ka a ɲɛsin Pakistan ma k'o b'a yira k'a fɔ u labɛn bɛ kɛlɛ de kama ka ɲɛsin Pakistan ma bawo olu dun bɛ a bɛn ni basigi ni diɲɛ sigi naani tɔnba Nations Unies lasigiden mun bɛ yen nɔ ni u ye o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko dugu fila in jamana fila in gɛlɛya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bawo ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ u ka gɛlɛya a bɛ se ka furunto diɲɛ don o don mankan bɛ se ka na bawo ko a kɛra san 2019 o kow bɛ maaw ɲɛkɔrɔ o mun ye gɛlɛyaba lase jamana fila in ma n'a kɛra jolibɔn ani fo ka taa se gɛlɛya caman ye ko olu tɛ fɛ o jolibɔn n'a ɲɔgɔn wɛrɛ de ka kɛ Pakistan lasigiden ka fɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ mun laɲini de n'a fɔ diɲɛ siri naani tɔnba u jɛra ka hakilina mun ta ani ka bɛnkan mun ta ni o ye basigi ani bɛn ni keleya mugujugu ka jɔ Inde ani Pakistan ɲɔgɔn cɛ ko olu bɛ o walew de lapasa halisa nka olu ɲɛ b'a la Inde bɛ ka sira mun ta k'a bɛ sɔn ka lataa wolo balawu la balawu dun tɛ Pakistan fɛla ye nin ko in na n'an bɔr'o kɔnɔna la an bɛ taa Ameriki jamana kɔnɔna la ka kɛ ni nin waati in ye Ameriki jamana ka politiki sira minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ tali kɛ tajikow la a yɛrɛ la k'a fɔ ko kabi Donald Trump ale nana Ameriki masaya sigiyɔrɔ la ko musaka minnu kun bɛ yen nɔ ni olu bilalen don tajiko olu bunakun kan ko ani fo ka taa se énergie ko n'a ɲɔngo ko gɛlɛyaw bɛ ka ɲɛsin o musakakow ma a bɛ ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ bayirika de ka baaraw ka olu tiɲɛ bawo projet caman caman kun bɛ yen nɔ minnu bɛ tali kɛ tajikow ani kuran sɔrɔ cogo sirakow la ko Donald Trump a balila dɔrɔn kana dan sigi o projetw la ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na ko bi tile 100 kɔnɔna la Donald Trump ka administration ko tile 100 u ye décret mun signé a bɛ se ka taa jɔ fo décret 26 la o bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya ta ka a ɲɛsin
kuranko siraw ma wa ko fɛn mun ye jamanakuntigi kɔrɔ Joe Biden ale kun ye sira minnu labɔ sira minnu caman bɛ yen nɔ ni a kun ye projet ta ka a di maaw ma ni o kun bɛ taga se fo baarakɛla 20,000 hakɛ ko nin bɛɛ lajɛlen ka baaraw de ɲɔngirila baw Donald Trump k'a ye fɛlɛ kura mun ta ani a ye décret minnu ka olu ka baaraw lajɔ k'a bɛ ka gɛlɛyaba de ta k'a ɲɛsin baarakɛlaw ma baarakɛla mun ni olu bɛ kuranko olu sira fɛ ko wa fo ka taa se bɛnkan minnu tun bɛ yen nɔ ni Amérique jamana kun kɛlen don ka bolonɔ bila a bɛnkanw na ko baara minnu tun bɛ ka kɛ baaraw lajɔra ko wa a bɛ ka kɛ musakacɛn de ye miliyari caman dolari wari la investissement mun kun kɛra ko musakaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka cɛn nin waati in na ka sababu kɛ Donald Trump ale ye wale mun kɛ ko a bɛ ka gɛlɛyaba ta ka a ɲɛsin fɛn mun ye taji o cakɛdaw ma yaasa ka kibaruyaw kun cɛ an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ la Keba Jalo ale ye wulikajɔw kɛ ka taa se Buguninkaw ka ligi a président ko welekan kun bilala a ma ka sababu kɛ ko dɔw kun bɛ yen nɔ o kun kɛlen don ka se ka kɛ a la nka welekan in kɔfɛ Keba Jalo ka munumunu ale kɔnɔna la ko fɛn mun ye tare kɛra ko la bawo bɛ n'a fɔ welekan lamɛnli kɛra ko bɛɛ lajɛlen bila sen kan nka an bɛ jɛ an bɛ Isaka an bɛ ale lamɛn kɔrɔfɔ in kɔnɔna la a weleli kɔfɛ ko mun kɛra ka ɲɛfɔli kɛ aw ye o kan. An tun wulila bi k'a fɔ ko an ye installation dɔ kɛ Buguni an ka supporters ko k'a bila Jeliba supporters la ko k'a bila officiels la c'est vrai on était étonnés ni min y'an ye bi o bɛ kuranɛ y'an bolo a n'an ka kɔlɔsi an y'a yira dɔrɔn Ala kɛ tiɲɛ de bɛ parce que Ala de y'an bɛɛ da Ala de ye football malien in da et je sais qu'on œuvre tous pour le bien de ce football-là. Et chacun en fait partie. N'a fɔra ko ne de y'o baara jugu in kɛ an na nin de bi k'a yira bɛɛ la an t'a dɔn minnu b'a kɔfɛ dɛ mais n'o y'a sɔrɔ minnu b'a kɔfɛ ne kɔni ye n kale kuranɛ kan n'a y'a sɔrɔ a kɛra o cogoya la ten devant tout le monde Ala kɛ tiɲɛ de bɛ. Non, franchement, je remercie tout le monde depuis que cette affaire a commencé, le soutien spontané des uns et des autres. D'aucuns diront que Ishaka a mobilisé la presse. C'est la presse qui s'est mobilisée parce qu'il sait que la presse n'aime pas les injustices. Parce que la presse sportive du Mali, c'est une presse qui est cohérente. Et ce que j'ai dit à tout un chacun, on vient de terminer avec l'audition. La vérité a été dite. Et j'espère bien, on compte sur la probité morale et sur l'intégrité des membres de cette commission. Et ce que j'ai dit à tout un chacun, que la vérité triomphe. Que la vérité triomphe. Et je le dis encore, que la vérité triomphe. Je remercie tout le monde. Bon, à vous donc après, parce que je ne suis pas maître de moi-même. Merci beaucoup. Voilà. Au après. Ne tɔgɔ Abdoulaye Gambi, u bɛ wele ko Bandoula. J'ai été membre du comité des supporters du stade ka bɔ 2004 la ka na 2007 la. N kɛra stade comité exécutif membre de 2010 jusqu'à 2017. N kɛra district vice-président de 2017 jusqu'en 2025. Donc ni yeli a man ka bari mɔgɔw la parce que ni mɔgɔ min bɛ Isaka dɔn tiɲɛ b'a bolo. Ni Isaka ye ɲɔgɔn dɔn a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan mais an ye ɲɔgɔn dɔn tiɲɛ sira kan. Ni combat ni ye Mali dirigeant ɲuman bɛɛ ka combat ye. Mali ballontan fɛn dɔ de b'a kɔnɔ ne b'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ ne de bɛ se k'a fɔ parce que je dois à personne dans le football malien. Cancer dɔ de bɛ Mali ballontan na ni cancer in ma tigɛ tiɲɛni don kunun a kɛra ne la bi a kɛra Isaka la sini a bɛ jɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen de b'a bɛɛ kɔfɛ a mɔgɔ kelen bɛɛ y'i yɛrɛ to a bolo parce que an ka tɔgɔ fɔ je le nomme Sidibé Gaye Makassa ne de bɛ se k'a fɔ parce que n b'a dɔn a bɛ mun kɛ Mali ballontan na n ye dirigeant y'u yɛrɛ to a bolo il a été nommé ninnu élu la de mais je crois que a sera a dan na quoi n bɛ tilen k'o fɔ arajow la n n'an sera âge dɔ ma fɛn dɔ bɛ yen an ka sabali an ka lahara ɲini an ka diɲɛ to yen denw b'an bolo dɔgɔninw b'an bolo ni denw sera san 40 ma ji ma k'u kunna i kan k'i yɛrɛ ɲininka i bɛ ka dɔ de fana den to ɲɔgɔn Ala de deli Ala ka nin danni ma Ala ka jisuma kɛ a fura ye fɛn min don fɛn dɔ da jiginnen don a ma bɔ k'a ɲini Mali sport kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ ninnu ye fɛn sugu dɔw y'an ka bɔ ninnu kɔnɔ ninnu tɛ se k'an ka football la taga ɲɛfɛ ninnu bɛ football la sen kɔfɛ parce que nin sugu n'a kɛra mɔgɔ la mɔgɔ min tɛ mɔgɔ la faamuya a bɛ rankini garder a tigi ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu yɛrɛ kɔnɔ a bɛ rankini garder a tigilamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ
football yɛrɛ kɔnɔna la an dun bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ b'a dɔn Isaka jɔyɔrɔ ye min ye Mali football kɔnɔna la football dɔrɔn tɛ discipline fan o fan Isaka fo n'i ma se a ma fo n'i ma min bonya don a la a se fɛn fɛn a b'o de kɛ mais n'a fɔra k'o kana wele nin position na ça c'est pas bon mɔgɔ mun bɛ yen dɔw ka faamuni ka bon dɔw ka faamuni man bon mɔgɔninfin kɛra cogo di ka di dɔw ye man di dɔw ye Isaka ka di mun ye olu de bɛ yan bi k'a fɔ ko nin ma diya u ye mais Isaka man di mun ye ni y'olu diya n ko di an kana ɲɔgɔn labila n'an ye koko ci la basa de bɛ don a fɛ an bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen ye nin ye ko min ye an b'a ɲini fédération mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a ɲini Mali autorité bɛɛ lajɛlen fɛ u ka ninnu sugu dabila nin tɛ Mali balontan ta ɲɛ nin tɛ Mali farikolo ɲɛnajɛ taga ɲɛ nin bɛ farikolo ɲɛnajɛ la sen kɔfɛ de nin b'a to an bɛ ɲɔgɔn ranking garder pour zéro ka bɔ Buguni ka na Buguni autorité bɛɛ lajɛlen gouverneur n'a ka service technique dugutigilakaw u ko an ka na Isaka kɔkɔrɔma don Isaka bɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu de bɛ yen olu bɛɛ tɛ se ka na mais u kɔni sɔnna anw ka na au nom de la ville de Buguni pour venir soutenir Isaka. Ni ne bɛ dan siri bi kɛnɛ kan kibaruya la ka kɛ ni sibiri mais kalo tile 3 ye k'aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don Jani bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya kɛnɛ kan kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan kan bɛn. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.